wala nyumando foli be kata obela jeleni wati na ambalma bamananga mena Mali kono ani Mali ko kan ambajira ola ka foni bamananga kuna foni wakati sele wala bina ke munu kono kuma la awi Mali kono ani akokan kibaro do amba foni kuma sele ko awdangana kuna fandamna na ambajira ola ka fo ko femi transiti barakela wi kata se douane chakela do mani wi declarant douane wi ka uluka donta ka do fara o kan obike sababu ka soroko bina kun kana ka jidilike ola ani fana Malikura ko ka se ka sabati o de kɛra u ka forum bata ko folo da kun ye mununu o chaw bela jele nunduna ka ben novembre kalo kile muga ani nani ma teneni abina to sena ka ta se novembre kalo kile muga ani duru ma Sherifla Jabaran soto wala a chan nunduni shere ara Abdul Karim Sakon Daraman Malede fe nga jango solon shere babu mi tara ni kenen ka nini ataku fole anga jamana kono o de ka fo ma menu ka bare ka ta donu ta jamana ko ka nana jamana kono adama do nafa kama no ye transitaire ye olu ka donia ka se ka yakobaya wala sa Malikura mi ni ambebe o kuma fola o se ka sabati chugumi soro na saraka ni bara insila transitaire fe komi ma déclarer anga jamana kono kana tilifla kalanke ukun ni bara ko fole nka no ye transitaire ka barai jamana sharabe fe mi fo aka kalangake ukun abara ya doba fe tilifla kono na wala sa soro be se ka jiri chugum na barake ba ka nafa soro jamana yere ka se ka nafa soro uka jekuluba onyema no ali kumai ayira ka fo uka bare no ye transitaire uka bare anga jamana kono joda bari bala jamana soro na srafe nga gela do be uka nga ogela na tawota ni kana mina ke sababu ye ka se ka famelu jidi dona na tawla bara ka se ka noya ubulo on est comme commerce extérieur yere pour moi yere on yi mais on a bara c'est dans l'ombre donc toujours on m'a fort en transitaire ou nyana on me bara mina jamana yi anga jija kan ankolo gelea pour que Mali bi se ka développer tout comme na jamana ti se ka développer les chaînes logistiques say non bi boyoro wada kana yoro were bo transitaire wa bara e bo mina accompagner pour que bi se ka na la fiala Mali kono donc vraiment bi anga autorité be tout comme na ani anga camarade fédéral général yere be am blani sramier nous accompagnons les autorités jour et nuit anga jamana soro biliwliba asrado ye douanier o bebe ni kenen bonyana anafafo anga jamana soro na srawla Mali transporteur ka Sénégal national au secrétaire ne Brema Koulibaly aya yira ka korofolu la jamana be yorom na bi amako ba deum bela jelena kerengrania ma olu transporteuru baw enfle gelami yira kono transporteuru de be son kata jamana koka kata donunta gela bela jele konana kana na jamana konana ni kalankene sigila kuluka donia yakubaya obolo ko yi hakilay mabeka ka demeta ka mi segere amba fo awe abna klefla kala minge aka nyingali chamake ani ma hakili juru charle mu mina feneke direction nationale du commerce direction générale du commerce ani concurrence togola ani mu be douane ma hakili juru charle mu la douane ka direction nationale direction générale togola amba fo aka nyingali chama ku fe ka chama fura aka donné o ka ni klefla la andale do ala naye aw chesiri o ma hakili juru charle nu ko fe na o bolo bola ni barala abna ta bolo do baramina abin no bo aw ka barala abna donia kurasoro jamana fana ba sago soro baraw tabulo la Mali barakela uka lafasato noi ajekulu bayi Union nationale des travailleurs du Mali UNTM au secrétaire général kumbe kenenka abunya kuma abulo aya yira ka korofolu la ka fo ni fenye jamana kanga waso ni mi bawo ni ni chefole Mali transitaire bela jelen ka fara nyogo kan ka ke kuluba kele ninga kene sigi donia bi se ga chari unu nyongo chetuko na uka bara na srauka ayira ka fo UNTM ka demebe ufeni bara ina nasra bela jelena wa ba nyini ufe uku jija ni kala en kofe famiyolu minu bena soro ufeni na uku ke ga bara ke jamana ka nyetaka hukumuna yanango angenyo so ni kenenga ni neki hadli jingo na na hadli bala yo follow la limando sabu formation do kalando ande ni UNTM la kafo yalla sa bara sigal do yam il faut ka on be bara le munke akara professionnel yo akara syndicat cadre kono na yo ibe fefenge kani do nyaanye do de bara sigal do yam do fili banko la mais ni fili la fala bi sigal famia ka do ni fili dabo ngamate kardena ka fo ni kenen ta ko fole anga jamana kono no ye forum des commissaires agréés et déclarés en douane du Mali watli fla baradu
Kunnafoni nasara wɛrɛ fɛ an b'a jira aw la k'a fɔ ko fɛn min ye farafina secrétaire ka jɛkuluba ye olu ka forum ba tago sabanan caw nu donna Bamako yan hôtel Radisson na ka bɛn novembre kalo tile 24 ma an b'a jira aw la k'a fɔ ko a bɛ to sen na fɔ ka taa se novembre kalo tile 28 ma min ni a ye fara ɲɔgɔn kan ni maaba caman ye ka bɔ farafina dugu caman kɔnɔ a nundoni caw ɲɛmaaya tun bɛ baarako ministre de bolo an ka jɛ an ka seereyalikɛ sɔrɔlenw na. Nin kɛra nisɔndiyakoba ye secrétaire yɛrɛ dama kelen ka ɲɔgɔn sɔrɔ ka bɔ jamanaw kɔnɔ u ka fédération tɔgɔ la ni o ye u ka jɛkuluba ye ni y'u ye u ka lajɛrɛba kɛnɛ kan ni o ye forum ye a tako sabanan forum international des secrétaires assistants et attachés de direction FISA 2025 min labɛnna Mali jamana secrétaire ka jɛkuluba ka fara u ka fédération mɛ diɲɛ seleke naani kɔnɔ olu ka jɛɲɔgɔnya baaraw kan u n'u dɛmɛbaw. Ani forum ni bɛ secrétaire jamana 15 o de officiellement o de ka droit salen don an ka fédération na sinon saba wɛrɛ b'u kan ka dun mais u ka fɛn ma sara an b'o fara kan an b'o rejeter dɛ mais sariya ye sariya ye ni diɲɛ secrétaire ka labɛn de ye pour que ka na an ka baara kɛ cogo k'a da yira fiɲɛ mun b'a la an b'o fɔ ɲɔgɔn ɲɛna u ka bɔ a la a b'i ɲɛ cogoya min na administration bɛ tɔgɔ duman sɔrɔ cogoya min an ka ɲɛmɔgɔ an bɛ olu minnu da la olu yɛrɛ bɛ tɔgɔ ɲuman sɔrɔ ni lafiya ni damu sɔrɔ ka baara la cogoya min na an ka jarajɛ kun y'o de ye secrétaire ka formation nafaba de b'a la parce que ni secrétaire ma formé a b'a ɲagaminen di patron ma o n'a ɲagaminen bɛ taa a tɛ ɲɛnabɔ ni secrétaire formé le don jamana kɔnɔdenw minnu bɛ taa u ka laɲini la administration kɔnɔ u kan k'u adresser secrétaire. Donc il faut que secrétaire ka kɛ mɔgɔ ɲɛnabɔlen. Nin baara nundo min ye nin ye secrétaire tɔgɔ la ka bɔ farafina jamanaw kɔnɔ a kun de ye ka se k'u ka dɔntaw yakubaya ka caman fara u ka faamuyaw kan n'a ma ɲa k'a fɔ bureau kɔnɔnaw nunjuru bɛ olu bolo nin y'u ka lakɔgɔli kɛnɛ ye ka kodɔnbabaw fara ɲɔgɔn kan ka hakilinaw jirajira ɲɔgɔn na u ka baaraw ka se ka ɲɛ u bolo u tɔgɔla cakɛyɔrɔw la fédération yɛrɛ kɔnɔna na jɛkuluba farafina tɔgɔ la ni o ye secrétaire ka jɛkulu ye a ɲɛmaba a ye waleɲumandɔni tasi bila kɛ ka ɲɛsin Mali jamana ɲɛmɔgɔw ma hakaja secrétaire ka jɛkuluba min bɛ Mali jamana kɔnɔ yan a ye foli kɛ u ye ka sɔrɔ ka kuma dakun kan. Donc an ka baara kosɔn an ye hakili sɔrɔ k'an lajɛ pour que an ka patron kan lamɛn aw yɛrɛ y'a lɔn ko sisan baara ni fɔlɔfɔlɔ baara tu tɛ kelen ye o bɛ min wele ko intelligence artificielle ani réseaux sociaux o kɛni bɛ ka caya yɔrɔ bɛɛ bureau secret bi bɔ fɛn caman bi bɔ ayiwa fɔlɔfɔlɔ la o tun b'a fɔ ko secrétaire de b'o bɛɛ labɔ or o tɛ a kɛra diɲɛ ko ye sisan donc an ye ɲɔgɔn lajɛ pour que ka hakili di ɲɔgɔn ma min ka kan ka kɛ min man kan ka kɛ wala an na kun ye o de ye. Lajɛrɛ ninnu donni ɲɛmaaya a tun bɛ Mali jamana baarako ministre bolo Dr Fasun Kulubali a kelen ka kuma galamanin ta a nisɔndiyara kosɛbɛ ni nin dunanba ninnu bisimilali ye a fa jamana kɔnɔ ko a tɛ dɔwɛrɛ jira ni dunan ninnu ka kanu tɛ ka ɲɛsin Mali jamana ma a ye waleɲuman dɔw kɛ ka ɲɛsin furancɛla fanga maa ɲɛmaa ma a n'a cɛkɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen ka sɔrɔ ka tɔmi sigi secrétaire ka baarakɛtaw kan. Filɛ édition sabanan la édition sabanan ça veut dire que fɔlɔ kɛra filanan kɛra sabanan Mali gɛrɛsɛgɛ de donn'o la. Anw de ka fédération nationale olu de y'a organisé ka u bɛlima tɔw secrétaire tɔw reçoit Bamakɔ yan o cadre kɔnɔ an cira premier ministre tɔgɔ la ko n ka na a réunion présider o de ye se an sɔgɔmada in na donc an nana o kɛnɛ kan ka dakuruɲa fila f'u ɲɛna parce que mɔgɔ min bɛ secrétaire ni assistant ka rôle dans administration kɔnɔ rôle fitinin tɛ administration bɛ olu de bolo ni Mali ye gɛrɛsɛgɛ sɔrɔ k'a fɔ o Afrique fédération ɲɔgɔn ye ka kɛ Mali la n'a tila o koba ye. Nin forum ba min ni a n'u dontɔ ye nin ye ni a n'u dontɔ ye nin ye nin kalo in tile 24 a bɛna to sen na fɔ a 28 a bɛna fara ɲɔgɔngali kɛ ni farafina jamana 15 secrétaire kodɔnbabaw ye baara ninnu san'a ninnu ka don Mali jamana jɔnjɔn dara kosɛbɛ
ka kanu jira Mali jamana na ka fara o kan jamana minnu ka ciladenw ye kɛnɛw lasɔrɔ olu jirala nabaw la. Kunnafoni nasira wɛrɛ fɛ an b'a jira aw la k'a fɔ ka sanga ni Fatima Zahra ale ka bangeni hukumu kɔnɔna ye fɛn min ye Juma Kamara ye ale ye kɛnɛ dɔ sigi Nafajikaw fɛ novembre kalo tile 22 an b'a jira aw la k'a fɔ kɛnɛ seereyara an b'a yɛrɛ fɛ ni o ye Madame Aïdara tanti Fatumata Tarawele Kafune Bacili a bɛna ɲɛfɔli kɛ kunnafoni sɔrɔlen tɔ kan. Ni kɛnɛ sanuma in sigira Juma Samake de fɛ ka kɛɲɛ ni Fatima Zahra ka bangeli san kunbɛn ɲaɲali ye an kuntigi Muhamadu kisi ni nɛɛma b'a ye ale denmuso sanuma san o san de musoba in bɛ nin don in ɲɛnamaya k'o kɛ tasibila ye ani hakili jigi ka taa alijana muso kuntigi ma ani ka kira n'a bɔnaw bɛɛ lajɛlen bonya n'u kanu jira. Hakilila min ye ne bila Fakata Zahra ka kɛnɛ ɲɛnamali la n y'a kɛ Fakata Zahra ka nisɔndiya kama ani sirifu ka nisɔndiya kama nin waati in na nisɔndiya min bɛ ne la ni ko kuma me kasi de parce que ndunda da be keta nto parce que nyatu limane na nganya kala mo ko flay mi nga mawuldu ke parce que nya da ala de kama ma da ba mo ko kama mais ni mo ko farlanka ka ja jena mbe befu mbe mu na to soro o kana usingi to soro nga folu bu be ka damine mbale maula ka se na ba kama ka se nsi nyoko mayambu be la jelefu ka tla ka sirifu fena fu watina ni so jale no kojugu awani kenen ta wo fola yen fe nafajiya ko te manya na ma kuma chama mfaka blundala nyina nda injala na be kuma tme kuma mbembolo ame do ke san chama ala ka yirana ala ka ko dongo do ni ke kuma folo ana santan so ka kuma folo anga na se ka dabla fiu mo ba kenen la yini ala ka zudo kono u ga se ka ke danfara chama do na nyina tani santo baroda sigi kera kamsula ko blasira dine ka nu ka furusuka kenen ka mo mun ye korofo falin ɲɔgɔn da a bɛɛ lajɛlen ye Juma Samake fo ka ko ɲuman dɔ ni miiriya ɲuman in tali la n'o de Fatima Zahra ka bangeli san kunbɛn ɲaɲali kɛli. Vraiment n bɛ Ala fo ka Ala barikada o kɔfɛ ka tila k'an ka sababu ɲuman fo n'o ye Achak Sherifu Usman Madani Haidara ye Ala k'a n'a sara ni a nɔrɔ a n'a barika ye. Vraiment alhamdulillah rabbil alamin n wasara kosɛbɛ ni kɛnɛ in ye. Ali ka dan sigida muso ye danaya min ta ka tila ka bonya dan ka kan kɛ parrain o ye n bɔ kosɛbɛ. Vraiment nin ko in ye bonya belebeleba de ye anw bɛɛ lajɛlen bolo yan parce que madama mɔgɔ y'a fɔ kɔni sigida la k'a bɛ musow kalan o ye fɛn belebeleba de ye hadamaden min kan k'o dɛmɛ i ni ani ka nafolo o tigi ni dɛmɛ ka kan parce que an bɛ kɛnɛ organiser baga yɛrɛ min ye bebe ye vraiment an bɛ bebe fo wallahi Ala n'a sababu an musow y'an bonya Ala n'a sababu an musow y'an valeur dɔn Ala n'a sababu hali ni fɛn t'an bolo wallahi Ala de ye seere ye an furumuso ninnu u b'an sutura o tɛ se ka sɔrɔ foyi la ni bonyatigi dɔw tɛ. Alhamdulillah an bɛ Ala tanu ka Ala wale ɲuman dɔn Fatumata Zahra ka sigi o ye Ala ka sigi de ye o ye Ala kira ka sigi ye ka da ka Ala kira ko kisi n'aw ma ko Fatumata ye ale farisogo dɔ de ye o la alhamdulillah ni maa min ye kɛnɛ sigi Fatumata Zahra tɔgɔ la a bɛ n'a fɔ i ye kɛnɛ sigi Ala kira de tɔgɔ la ka da ka olu ye kira somɔgɔw ye kira kɛra Fatuma fɛ a ko Fatuma ye ale farisogo dɔ ye Fatuma ka dimi bɛ ale kira dimi donc o kɔrɔ b'a yira maa min fana mana Fatuma sago kɛ i ye kira sago kɛ n'i ye kira sago kɛ i ye Ala sago kɛ maa min mana Ala sago kɛ o tigilamɔgɔ sara ye alijinɛ de ye an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka janatul firdausi nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen ye. An ba sanuma nana kɛnɛ bonya Madame Haidara tanti Fatumata Tarawele ale yɛrɛ ka baara bɛnnen don Fatima Zahra bonya n'a kanu jirali ma sanga ni waati a bɛ baaraba caman de boloda Fatima Zahra hɔrɔma kama kira n'a somɔgɔw bɛɛ lajɛlen bonya n'u kanu jirali kosɔn sigi tɔ sankɔrɔ tara ni senfili ni bolofili arts martiaux kɛlaw ka bɔli ye kɛnɛ kan. O de fana b'an sɛnsɛn ka taa diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoni sɔrɔlen kan Kafune Bacili ale ka ɲininiw don. Niger jamana furancɛro fanga ma ɲɛma général de corps d'armée Abdurrahman Tiani a kɔ seginna Niger jamana kɔnɔ alamisa novembre kalo tile 20 su ka dugu jɛ juma don novembre kalo tile 21 na a kun tan bɛ munumunu salo la farafina jamanaw kɔnɔna na ka bɛn ni général Tiani ka kɔseginni ye Niger jamana kɔnɔna na a kun bɛnna bonya ni karama ni nisɔndiya sugu bɛɛ lajɛlen na a ka jamana kɔnɔdenw fɛ kabiri pankuru jigiyɔrɔ la fo ka don n'a ye dugu kɔnɔ k'aw hakili jigin k'a fɔ Niger jamana ye jamana min ni banbaganci wale walankatalen don ka sababu kɛ banbaganci mɔgɔw ka jɛjugu ye sanga ani wagati u bɛ min ta ka jamana sɛgɛrɛ an b'o san 10 na ɲina
général de corps d'armée Abdourahmane Tiani ka bɛni a ka taama ye farafina jamanaw kɔnɔ. A y'a ɲini jamana kɔnɔdenw fɛ u ka kɛ basigi karamɔgɔw ye k'a ɲini lakanabaw fɛ janto yɛrɛ la kɔrɔko ka ɲi u k'u hakili t'u yɛrɛ la ka kɔlɔsili fanga bonya min bɛ kɛ sababu ye banbagaci kɛlɛ a laɲini bɛ se ka sɔrɔ. Général Tiani taama sen fɛ a da sera sɔrɔko ni musakako ma, kɛnɛyako, lakanako, sɛnɛ donni b'a la o n'a ɲɔgɔnna nafaman kɔrɔfɔ camanw masala kɛra o la a sen jɔra jamana minnu na. Faransi jamana ɲɛma Emmanuel Macron ye taama kɛ ka taa Gabon. Taama min senfɛ Brice Oligui Nguema min sugandira ka kɛ jamana ɲɛma ye ka bɛn ni jamana ɲɛmasigi kalata bolodali ye Gabon kɔnɔ. A y'o yɛlɛma waleya fu barisabu ka d'a kan ko jamana tun bɛ furancɔrɔ fanga kɔnɔna na kabini ni fanga jaso kɛra san 2023 ka na se bi ma. Faransi jamana ɲɛma Emmanuel Macron a ka Gabon taama senfɛ a ko jamana ɲɛma kura min sugandira ka bila Gabon jamana ɲɛfɛ ko a bɛna kɛ sababu ye ka na ni yɛlɛma ye barisabu ka d'a kan kabini ni san 2023 uti kalo tile 30 o kɛra sababu ye ka Gabon jamana ɲɛda falen baw san 55 Gabon jamana fangako kun kɛn bɛ bɔnda ko ye i n'a fɔ komi Faciɲɛ Gɔnbolakaw ka denbaya fɛ san 55 fanga ye o de kɛ u ka bulonda la sani fanga yɛlɛma cɛ. Faransi jamana ɲɛma Emmanuel Macron ko Gabon jamana bɛ se k'i sigi k'i hakilina tigɛ a kan ka fɔ a teri jamana a n'a jɛɲɔgɔn jamana ye Faransi jamana ye bɛn ni kelenɲɔgɔnya kɔnɔna na ɲɔgɔn bonya kɔnɔ ka ɲɔgɔn dɔ ka ɲɔgɔn bilasira cogo min na Gabon jamana bɛ se ka ŋuna ni a yɛrɛ ye sɔrɔko binakun kan. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la Faransi jamana ɲɛma Emmanuel Macron a ye tɔmi kɛrɛnkɛrɛnnen sigi Gabon jamana sɔrɔko kan cogoya min na sɔrɔ siraw olu bɛ se ka bonya baw Gabon jamana sɛmɛjiriba a ka sɔrɔko gulon bɛ fɛn min na o ye pétrole ko ye. Masalaw bɛna kɛ ka fɛɛrɛw ni dabaliw tigɛ ni bɛ kɛ sababu ye usine ko ka se ka don ba la ani bama yɛlɛmali o ka kɛ sɔrɔ sira ye Gabon jamana yɛrɛ ma. Usine ko binakun kan sinsin bɛna kɛ manganèse kan diɲɛna kurukara kɔnɔna na Gabon jamana bɛ ɲɛfɛ manganèse ko la o kumana kan ka ba ka don o la jamana in yɛrɛ sɔrɔko kama fɛn bɛ tali kɛ jɛɲɔgɔnya siraw kan sɔrɔko binakun kan. Jamana ɲɛma Emmanuel Macron a y'a ɲini Faransi jamana cakɛdaw fɛ u ka kɛ misali ɲuman ye waasa Gabon jamana bɛ se ka dɛmɛ cogo min a ka ŋuna n'a yɛrɛ ye sɔrɔko binakun kan. Jamana ɲɛma kɔrɔ Ali Bongo ka fanga waati jamana foroba wari minnu ŋanamuna olu bɛ se ka ɲini cogo min ka segin jamana ma o fɛɛrɛw ka boloda. Kabiri fanga jaso kɔfɛ jamana ɲɛma kura sugandili n'o ye Brice Oligui Nguema ye a ma sɔn k'i tigɛ ka bɔ Faransi jamana na hali n'o y'a sɔrɔ farafina jamana caman olu ni Faransi jamana ti jɛ duman na tuguni fanga jaso kɔfɛ. Faransi jamana ɲɛmɔgɔ Emmanuel Macron ka taama kana Gabon jamana kɔnɔ kɔrɔ caman bɛ a la o de kama a bonyana ni kɛnɛ sigili ye a tɔgɔ la ka défilew kɛ k'a bonya jira ka tila ka jamana ɲɛma fila ninnu ja jira kɛnɛ kɔnɔ ni o ye Brice Oligui Nguema ani Emmanuel Macron ye. La Guinée-Bissau jamana kɔnɔ den kalatala maa 960 olu de kun makɔnɔnen don kalatasow kɔnɔ ka bɛn ni kari don novembre kalo tile 23 ye walasa ka na u ka jamana ɲɛmasigi kalataw kɛ ani wasaden sigi kalataw. Kalata fila ninnu bɛnna ɲɔgɔn ma barisabu ka d'a kan jamana ɲɛmasigi kalata o bolodara waati min wasabulon kalata fana bolodara ka sanga ni o waati kelen ye ka sababu kɛ kabiri ni san 2023 wasabulon fana kun dajira ka sababu kɛ politiki ko mankanw ye. Jamana ɲɛmasigi kalata ani wasabulon kalata min n'o dangɛnɛmayara Guinée-Bissau kɔnɔ n'a kun dɔgɔdalen don a kun kan ka kɛ kabiri ni san 2024 nka a ma se ka kɛ a cɛra ka bɔ a dɔgɔkɔrɔ jamana ɲɛma fɛ k'a da jamana basigi baliya kun. Fanga ɲinitɔn caman ka sanga ni jamana ɲɛmasigi kalata ani wasaden sigi kalata ye olu ma sɔn k'u sen don a la i n'a fɔ komi PAIGC fanga ɲinijɛkulu n'o ɲɛmɔgɔya bɛ Domingo Simões Pereira bolo sɔn ma kɛ fanga ɲinitɔn in ka cɛbɔ ka kalata ma Cour suprême ma a yamaruya kalata la o kuma na u fana y'u sen bɔ a la k'u da k'u bonbo ye. Jamana ɲɛma Umaru Sissoco Embalo ani Fernando Dias da Costa n'o sɛmɛjiri ye fanga sinamatɔnw ye u gasana ɲɔgɔn na. Kalata kɔni kɛra basigi kɔnɔna na kalata jateminɛkulu olu y'a jira k'a fɔ hali n'o y'a sɔrɔ fiɲɛ dɔ yera minɛnko la ka sanga ni kalata ninnu ye nka bɛɛ ta a sera ka koron ka bɛn a ma. Umaru Sissoco Embalo ani fanga sinamatɔnw ka cɛbɔ a gwasana kosɛbɛ u ni ɲɔgɔn cɛ. Kalata jaabiw yɛrɛ makɔnɔnen don ka bɛn alamisa novembre kalo tile 27 ma. Tako filanan o bolodalen don ka bɛn décembre kalo tile 21 ma. Cɛbɔ fila cɛ la n'u fila si ma se ka kuru caman sɔrɔ.
Israel jamana ni Palestine jamana kɛlɛ a gwasanen do alibi mangaw ma se ka da mugujugu kun kan ma se ka bila Israel jamana sɔrɔsiya u ye wuli ka jɔ kɛ ka ɲɛsin bande Gaza kɔnɔ ka bɛn sibiri don ma o wuli ka jɔ kɛra sababu ye ka Palestine jamana kɔnɔden 24 bɔnɛ u niw na ka 54 jogin kosɛbɛ o ma joginen 54 na caman ka joginin daw ka jugun kosɛbɛ Palestine jamana kɛlɛbolo Hamasi a ye bataki dɔ bila ka bɛn ni sibiri don ye min senfɛ a bɛ Israel jamana ka ni waleya cɛjugu kɔn k'a yira k'a fɔ Israel jamana ye dankari kɛ bɛnkan na bɛnkan min tun b'a yamaruya mugujugu kun kan ka se ka mada Gaza kɔnɔ Israel jamana minisiri ɲɛmaa ka biro o fana bɔra ka dantigɛli kɛ o don kelen k'a yira k'a fɔ ko Palestine jamana kɛlɛbolo Hamasi k'olu de ye fɔlɔla ka bɛnkan bɔrɔtɔ ko olu ta in bi jate i n'a fɔ komi tajuru sara Israel jamana ka bataki kɔnɔ a y'a yira k'a fɔ olu kɔni ye wuli ka jɔ kɛ ka ɲɛsin Hamasi kɛlɛbolo ma nga ko maa 5 de bɔnɛna u niw na sɔrɔsiya la Israel jamana ani Palestine jamana cɛ mankan in bande Gaza kɔnɔ k'a dabɔra san 2023 octobre kalo tile 7 kumana min na ni Hamasi kɛlɛbolo ye wuli ka jɔ kɛ ka ɲɛsin Israel jamana woroduguyanfan ma o kɛra sababu ye ka mɔgɔ 1200 de nin daji ka tila ka mɔgɔ 250 tigɛ ka tunu ni u ye otage la hali n'o y'a sɔrɔ otage maa minɛnenw ka sanga ni bɛnkan ye n'o bɛ mugujugu kun ka madali ko fɔ a tila bɛɛ lajɛlen bila la Palestine jamana kɔnɔ minisiri so min n'o ka baaraw bɛ ɲɛsin kɛnɛyako ma olu y'a yira k'a fɔ Gaza kɔnɔ Palestine ka den mun ni olu bɔnɛna u niw na a bɛ taa se maa 209 ani 773 ma minnu jogina maa 1070 ani 863 ka sanga ni u ni Israel jamana cɛ mankanw ye. Wale ɲuman dɔn foli bɛ segin aw ma hali bi k'a jira aw la k'a fɔ ko nin bɛ dan sigi bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlen na minnu labɛnna kunnafoni diso ɲɛmaaya so fɛ ka bɛn ni kuma in ye aw ni ce a ka ɲamadaliw la a k'an bɛn waati ta n'ala ma an ka jɔnya jɔ an na.